ville de la S, hommage au peuple d'Israël. Héritier le grand champion, porteur d'état nouveau, qui annonce liberté et progrès. Sous l'étendard de combat Haïti, peuple de la S, intrépide et souverain, par le peuple, par les hommes, brigue les chaînes qui te tiennent, pour que tes richesses te reviennent, et que celles l'esprit fertile de l'Afrique. Soldats, nous sont tous déterminés, résilients et unis, pour que l'AS demain, un espace, un peuple, un destin, peuple de l'AS, peuple d'Afrique des nations, des sangs et des souillés, tu écris la l'histoire, pour que fiers de leur passé, tes enfants au les présents, et bâtissent un monde meilleur. Soldats, nous sommes tous déterminés, résilients et unis, pour que l'AS demeure un espace, un peuple, un destin, peuple de l'AS. بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تدينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل كلمة التقوى. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السادة أولياء الأمور الكرام المعلمون والمعلمات الأفاضل أبناؤنا وبناتنا الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجتمع اليوم في هذه الحفلة الختامية المباركة لنحتفل بالسنة العام من الجد والاجتهاد والعطاء. Chers parents d'élèves, chers enseignants, chers élèves, honorables invités, bonsoir. Soyez les bienvenus à la fête de fin d'année de l'école privée franco-arabe Mère Khadija. Nous sommes honorés de votre présence et fiers de pouvoir vous présenter les plans de cette année qui, alhamdulillah rabbil alamin, s'est déroulé sans perturbation. Nous tenons à rendre hommage aux encadreurs,
qui sont les maîtres pour tous les efforts et le travail bâti. Ils n'ont ménagé aucun effort pour la promotion des activités pédagogiques. Nous sommes également reconnaissants envers les parents d'élèves, nos partenaires, pour la confiance qu'ils ont placée en Mère Khadija et leur accompagnement qui n'ont réellement été utiles. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nous sommes aujourd'hui ici, école privée franco-arabe Mère Khadija. Nous avons 5 classes et 109 élèves, dont 49 garçons et 60 filles. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ami Allah subhanahu wa ta'ala ka barkada ka kisini neman ni ali Allah subhanahu wa ta'ala fi akake Muhammad ka ibn Abdullah salawatullahi wa salam o ko fe mi am fanan baw be la jinin fu kan karam ko fana fu ka dimma sam be la jinin fu alhamdulillah an musu jalin do koso masay don folo yirana anana kalam dambe domina alhamdulillah fogana se bi o ya to anko ami fetige kan nisu jayira ali Allah subhanahu wa ta'ala fe ya sa ka saka jidi kalangarin atogo de Mère Khadija kalangarin biya murubula adaile no bela jilemo franco arabelu demiseni ni ba fe ka kalam franco arabu gere la ambiya idi wa man se ko fana ke yasa la nyini ka sega sabati o de français arabe et anglais alhamdulillah mina sayna classe duru be da ampiya ka dal le jardin kana se ko classe duru na na ba ampiya mina wa Allah subhanahu wa ta'ala suna sannato lawla ambi yele ka taga ni alaka jeng alhamdulillah toujours ami Allah subhanahu wa ta'ala fu kana metru fana fu kosobe kada ka metru ni ko jilaja yasa denu lanini mundira amo anga seka odi demisunu mo dana mun tara ka da anka yasa demisunu ka seka la mo nyuma soro wasika kala nyuma soro amban seko bela jelena ka metru ka nyefunyena ka nye walhamdulillah uka aketi useko yere lambi ufu la kosobe kada ka ni kara metri fika sabali ni ma sabali demiseni atna seka son ika fotamo fo ya ke sabali bagaye demiseni ka seka ifamuya yasa ika seka alamuya donc metri nu usengeni no kosobe alhamdulillah angal lanyini asabatira uya ake chugala kadam ne jardina ani so jale no kosobe jardina kuma ti kada 5e année erela ni ko français alhamdulillah ubadon ni ko arabu ubadon donc o de angal lanyini yala so amina ye kadam ne jardina fokata 5e année la amul labo ka mo damaro labo kayira bela jilina hake sere yayi hukumu konnana ambi nabaga bela jilin fuka wal mando aya wisihi ana tolaje insha Allah aduna ayi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amma barakatuh la subhana amu hadu sarden yung follow onani adara to dan alina kurang kala ada Quran itu ada Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Takbir. Fana o ye Umu Jakite ale bɛna a disa kalan. Assalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin fa'abauna wa ummahatuna wa asatizatuna wal mustami'una al-kiram nuhayyikum bitahiyyatil islami ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Rabbi ala ilmaye wa sayyidina Muhammadu akuntigi Muhammadu nabi oelega nabi numaye wal Qur'anu al kadimu kitabi wane bayenega kitabu wal islamu dini filame ya enega dine ye. An bɛ tɛmɛ ni mɔgɔ sabanan ye donc u bɛna mun de kɛ u bɛna français ni français bɛ daminɛ ni kalan fɔlɔ min n'an b'a fɔ o ma alphabet donc o alphabet kɔnɔ consonne min b'a la ani voyelle donc Karim Traoré a bɛna consonne kalan o kɔfɛ a bɛna voyelle fana kalan de. Karim Traoré k'a ka dɔgɔna français kɛ. A bɛ demander de la. Les 6 voyelles sont B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Takbir. Coba takbir. Donc ini kayak apa yang sebenarnya? Les 6 voyelles sont I, U, O, A, E, Y. Takbir. Agora sasa Karim ka décidé n'a bɔra ka consonne fɔ ani voyelle donc sisan an bɛ se mɔgɔ ma o ye Amidu Kulubali donc ale bɛna fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a seko k'o la yala sɔrɔ. Voilà, je m'appelle Amidou Koulibaly. J'ai fait la première année à l'école privée franco-arabe Mère Khadija. Je vais vous réciter les 26 lettres de l'alphabet français sont A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sobi wala hal ko wala. Aman siko an fana mɔgɔ dɔw kuma n'o tun ye Aminata Traoré Amina Traoré plutôt donc an b'a ɲin'a fɛ a ka kɛnɛ sɔrɔ. Nina Traoré k'ale kana kɛnɛ kɔnɔna la. Nina Traoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As-salatu wassalam ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin fa'abauna wa ummahatuna wa asatizatuna wal mustami'una al-kiram nuhayyikum bi tahiyyatil islam ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd yashuruna al-yawma an nulqiya ilaykum darsan mawdu'uhu an-nashid. Assalamu alaikum ya jama. Assalamu alaikum ya jama. La ilaha illallah. Jama silame. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya jama. La ilaha illallah. Jama
la main. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya mu'minun. La ilaha illallah. Mu'minu chema. La ilaha illallah. Mu'minatu musuma. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya nabaw. La ilaha illallah. Nabaga chema. La ilaha illallah. Nabaga musuma. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya mualim. La ilaha illallah. Mualim Usman. La ilaha illallah. Usman Traore. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya mualim. La ilaha illallah. Mualim Ibrahim. La ilaha illallah. Ibrahim Boli. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya mualim. La ilaha illallah. Mualim Ahmad. La ilaha illallah. Ahmad Keri. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Meshe. La ilaha illallah. Meshe Suleiman. La ilaha illallah. Suleiman Boli. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Meshe. La ilaha illallah. Meshe Nuhu. La ilaha illallah. Nuhu Goita. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya madam. La ilaha illallah. Madam Ada. La ilaha illallah. Ada Jalo. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya madam. La ilaha illallah. Madam Aisha. La ilaha illallah. Aisha Koni. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Balandio. La ilaha illallah. Balandi Chema. La ilaha illallah. Balandi Musuma. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Jama. La ilaha illallah. Jama Silame. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Jama. La ilaha illallah. Jama Silame. La ilaha illallah. Assalamu alaikum ya Jama. La ilaha illallah. Jama Silame. La ilaha illallah. Donc, on va continuer à ça pour nous là. Donc, premier, on a oui, Dieu Dunia. Dieu Dunia. Allez, na station donc là. L'école s'appelle Mercaïa. Il est cité en groupe. Il a ouvert ses portes cette année. J'ai appris à lire, à écrire et à compter. Je remercie mes parents de m'avoir assis ici. Je suis enfant, ma tête, j'ai une jolie tête qui comprend des yeux, des oreilles, un nez, une bouche, un matin, et beaucoup de cheveux. On va continuer, Moradana, Bimna, récitation chanta les oiseaux. Donc, vous voyez, vous me captez. Comment vous appelez? Konate Fatoumata. Konate Fatoumata. Mohamed Diallo. Mohamed Diallo. Mohamed Baro. Awa Sembara. Awa Sembara. Awa Nakena. Récitation. Récitation. Ça, les oiseaux les plus beaux, les enfants les plus beaux, j'en ai vu très
petit, tu étais si jolie. Dans ma main, je les ai pris, et dans ma poche, je les ai mis. En sortant de la brousse, je les ai toutes perdues. Récitation, mon école s'appelle Mère Khadija. Il a cité un Golobou. Il a ouvert ses portes cette année. J'ai appris à lire, à écrire et à compter. Je remercie mes parents de m'avoir inscrit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullah. Toy mashallah ambe foli la se Golobou cherni muso bela jedema ani kalanyoro anyamo bela jede ambe foli la se ku bela jedema nabaga chemani nabaga musuma anga foli ba bela jede ka foli la se kerengere ma di masamunu senata don ni kalanyoro ina anga foli be a bela jede o timi ben ko fe awni je kuno kalabankuru mara kono nana no ye académie kalabankuru kana kap kalabankuru madrasa mun be kerengere ma franco arabu mun da kono na be fo ma ko ta'awun o ta'awun na fa mbala ke baraka fo ya to mi alhamdulillah ulu bela jede ka jetto wala ambo kenen de ka kana amba make sumoroma dono ka dema ka nimbaraina alsa amayina alafe alaka nyetaka di nimbaraima doni na fama alaka di ani kalandum bela jedema munu fana bara la amayina alafe alaka shijani kenya alaka nduma ka bara intadi fana ko diguma dema so fana amayina alafe dem sanu ba kala musa ka alaka sinima bela jedema ultimate ko fe an koni an nana furuke ne ala salama wati na tawla baron probe awon be da sira ni bela jede fe ndina se ka bo kenen kono tangi ni ma da ko fla a fulla si bela jede ma o to wayna na ala salama o do bian si ni na Ok, c'est ça. Mais c'est déjà mané relèvement. Donc, mon follower, oui, Hassan Keita. Hassan Keita. Alena Swati Kwanakala. Suratul Fil. Bismillah. Assalatu wassalam. Al-Mawashi. Alamatan lil halamina. Fabahuna wa humahatuna wa asatizatuna wal musamuna al-kiram. Nu'ayyukum bitahiyatul Islam. Ala wahia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa baati. Akra'u suratul Fil. Suratul Fil. Bismillahirrahmanirrahim. لولا في قريش إلا فيهم إلا تشتهي وصوفي فيلعبوا على شيبتي الذي يتيم من جوع وهامهم كيف يشي. Ok, alsa mi continue. Amise mo flanal ma. Sumana Sagara. Ani Sancho
وأساتذتنا والمتابعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد موضوعنا اليوم أقرأ سورة التكاثر والعصر فرمان ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ أين صراط العصر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر. Kami say mau adanya kamera ani cuma jauh dan guna hansakana ani tak apa mana. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalam ala al-mab'us rahmatan lil alamin. فآباؤنا وأمهاتنا وأساتذتنا والمستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام الله وإن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد موضوعنا اليوم نبدأ الحديث الثاني والثالث. الحديث الثاني أرسافيانا تشرك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كيكون من كتب إن الله يرى لا ينظر إلى صاحبكم وأموالكم أنا ونبلوكم ولكن ننظر إلى قلوبكم كابوت سوفنا. حديث شريف لحديث غلط عليه. الحديث الثاني حديث سبعنا للإذن تشرك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كيكون من كسباية من رأى منكم منكرا نتلقى فليغيره بيده آية ونوتيه فإن لم يستطع نمسك فبلسانه آية لمنوتيه آية لمنوتيه فإن لم يستطع نمسك فبلسانه فبقلبه آية لمنوتيه وذلك عرف الإيمان لمن يبلغ فتنه. اسمي كرامة في سوسن مال كديجة. اسمي أم سارة في سوسن مال كديجة. Ayo bunyi wala umur fulai adamat amai ani cuma jauh ini pernah ada sangalah. Salatullah salam ala nabi rahmatan lil alamin. Sabauna wa umatuna wa asatizatuna wal mustamuna kiram wa ayatum bitahiyatil islam ala wa iya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angkat. Mauluduna yang ada surat ala atun ala resul au lil ebezi shirikama ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira
Shibae, Yadol Munafire Salason, Nancy Tamashe Sawae, Iza Ada Kezaba, Nala Ruta Perfono, Raza Etomina Kana, Nidala Pijanfa, le Chocharefo, le Sakotale. Ami de français la tournée. Deuxièmement, dans la station d'ailleurs. Donc, mon frère, Fatima, Ousmane Traoré, Brahma Daoud, Bonsoir chers parents, nous sommes des élèves de la deuxième année à l'école privée franco-arabe. Mère Khadija, on va réciter une récitation. Récitation, ma mère que j'aime beaucoup m'a donné tout. J'ai mis sa bonne mère, ma vie entière. Elle m'a soigné tout petit, elle me l'a dit. Elle m'a pris à marcher, pas en pas, tenant mes bras, a dit un mot, il a donné, même à sourire. Quand je pleure, elle me console, mille paroles et vite, sans bercer, seulement, me rencontre. Je m'irai cette bonne mère, ma vie entière, Chicago. Ami c'est troisième année élève. Donc, au moment on va dire que nous avons un chanda. Dans la vie, nous avons un chanda. Alors, troisième année, on va dire, faut que nous ayons un show où Aïcha Touré. Nous sommes les élèves de la troisième année à l'école privée franco-arabe. Mère Khadija, on va vous chanter une chanson. Tiens, les ménagers, moi je suis les ménagers, qui la porte, moi je suis les ménagers, qui la porte les placés, moi je suis les forgerons. Qui m'appelle, moi je suis les forgerons. Qui m'appelle, moi je suis les forgerons. Qui fabrique, moi je suis les forgerons. Qui fabrique les souliers, c'est pour les bonjour, c'est la J'ai de les 26 voyelles. Nous sera voyelle ma, on va taper hop. Pour y voyelle ni consonne bon y te voyelle to fa ni mo mi voyelle to fa do ko tige a adje. Consonne to ni be fo. Ni mo sera voyelle ma do avec tige fa fo. Hop. OK, on commence à il va tige fa mo là. Hop, faut dire hop. Hop. B, C, D, Plus fort. hop, G, Tu vas mettre. F, Aga faut qu'on sache. Mo chita ka mettre. Aha, plus fort. hop, B, C, D, hop, D. Apera. Ni mo pera be po. Aha, ne wan tira ne kata. Ni mo be pora be po fa champion soro. Ama tu fa champion soro. OK, on y va. Hop, B, C, D, hop, F, G, On va prendre un fort. H, C'est G. Hein? hop, J, K, L, M, N, N. Oh, apera. Ale pergi apa? Saya masih kaya dari kata. Ini kata apa ya? Kira. On commence. B, C, D, F,
Apera, parce que voyez là, toi, tu gagnes des femmes, tu gagnes fort. Ok, hop, B, C, D, hop. 1, 2, 3, F, M. Ok, on commence. You prêt? Hop, B, C, D, E. Ayo, voyez comment Hop, B, C, D, hop, F, G, H, hop, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, hop, V, W, X, hop, Z. Ok, ये बिगड़ो देगा ला ok, on va faire rapidement. Ana tele ana ega siga ni mo ko musmara do ko ko pera parce que abi champion de nyini. Hop, B, C, D, hop, F, G, H, hop, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, hop, Z, hop, Z. आगे रखो Ada dulu bewai, udah marah, ini udah marah mereka tu jelah. Ok, on va faire voyez la renverse. Ini pun jelah. Ok. Ok, on va reprendre pour la troisième fois. Tu vas? Hop, B, C, D. Ok, on reprend. Jangan bersemangat bermain, aku. Hop, B, C, D, hop, F, G, H, J. On y va? Hop, B, C, D, hop, F, G, H, hop, J, K, L, M, N, hop, P, Q, R, S, T, hop, V, W, X, hop, Z. Ah, très bien, très bien. Très bien, champion. Très bien. Pour y avoir champion sur de Z à A. Ni moi, nous sera voyellement top. Ni sera conservé à trop fort. Ok, on commence par qui? Z, X, X, Ada ni. Ok, I'm not like now champion est fort le nous. Z, X, W, V, T, S, R, Q, P, L, K, J, H, J, F, D, C, B. Très bien, applaudissez. Bari Malé. Mari, masa macam ni marah. Donc, on essaie 4 années. Donc, on va faire
la mesa travel alena yalana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بتانينا على فغبشتن دمال ترما بسم الله على فغبركمان الرحمن أمي جاهن لبالنتي الرحيم على رأينا كركرلنتي الصلاة والسلام على المبعوث كشنما بكشبaka rahmatan lil alamin ومن كرهنا دم فبلا جدما فاباونا أنفوا وأماتنا أنبوا وسادستنا أنكرموا والمستمعون الكرام أنا لم بغوا نهيكم أموه بتحية الإسلام مثل ما أغفل على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبعد أقرأ سورة البروج والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن المجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم. Catin balang, donc ini catin balang na siliji, uba catin na basu siliji tak terus kan. Donc amanyin pakoroban kamu wafa kamu, pakoroban. Lai, itu orang adalah munafik. Dengan tersier kita bermalam, tersier, ada ada masalah. Jangan apa, itu kamu negata. Dengan tersier kita. Apa?
Denso, n'a pas tout bête. Ne t'aura maman, on est ce que là. Chama marale, de pas bani, ne se lit en tolina, ou en taillama. Pas de nos rankaman, no buzanami. Up to Najaro, sinon vous n'avez pas marassan, marabani mou. A tani sakame, président tolina, ou en taillama, marabani mou. Ya, ilan cokora wale mulam ni beto. Nere taro mulam ni ngan pese di pe. Awa benam. Anga gararanga, anga planda gararanga efo. No na ringa nen amena wan soso. Ni wa ko musen se di dale, wa fu pese ne se di dala. Wala ka anwu. Ada. Ne se di dala. Galo no ne se di dala. Galo ne se. Galo no ne se. Hello, Mr. Denso. Chokora, Nimi Tara Salila, Kala says Atina, Asar Garunu Satima. Galo never say Atima. Denso. Denso, Yakin Nanumane, Casasoye, Fort of Dinavoma. Na verama okay ko sebe na famia o ta fongame Chokora, Nile Fagi Sejita, even when San Malami, Kati San Malamola, Kati Sierra Sanman, Lawful Bismillah, Imitia Flag or Shansava, Nuclear, Imiti Dana, Kutuba Shansava, Nuclear, Imiti Muna Fiado, Kafia Shansava, Nuclear, Iminia Shansava. Nuclear, imi kimtia ogada na kula shensawa. Nuclear, imi numantia ogada na mangula shensawa. Nuclear, iwe jini tiela yikuro masara togofu. Kama masara na nyefe shenkeli. Nuclear, iwe jini tiela kikuro kona akofla begu shenkeli. Nuclear, imi kimsiengu kada kawakura dantola. Nuclear, imi numansiengu kada kawakura dantola. Nuclear, ya fashara la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ito na fongame. Ibe mesamalo ni kajis. Kisi ya sanmalo ni wadam never for bismillah ar-rahman ar-rahim. Ibi tega flako shansawa nuclear ibe jigi down ka kuchu wabu shansawa nuclear ibe jigi to nu ora ma furo ka furo shansawa nuclear ibe nyarako shansawa nuclear ibe kinatiko ka dano ula shansawa nuclear ibe nyamatia ga dano ula shansawa nuclear ibe tumore masaga takofa ka masaga na nyafe nuclear ibi kulo konaku akonaku shenkiri nuclear ibi sinko kadal kabakura foje dantola nuclear ibi numa sinko kadal kabakura foje dantola nuclear wa fashadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Denso, verama obrosi. Na famia, nere mutesi. On mera kana nere la doniya. Omo bela telefo, ala ka barika do ala. Sinon, klinga ina, Denso marbal flabora manno. Kana ko fon nere ga digono. Kon se patolola. Uma foere walu ma bunya. Wanu gen. Nebo, ayo kana jumela. Mer Khadija la. Denso kerengere. Na to men. Nala so ama saware. Ita to se mer Khadija. Ami black permanela. Let's follow. Permane, no ma. Sejibe kalelo. Verma na famia. I'm bon. Assalamu alaikum.
صلاة ربي مع سلامي على الحبيب خير الأنام. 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 Niji dawolo fabereka saya manana ijigi bewaro. Niji dawolo fabereka saya manana ijigi bewaro. Niji dafuru jebereka saya manana ijigi bewaro. Niji dafuru musobereka saya manana ijigi bewaro. Niji dawolo dembereka saya manana ijigi bewaro. Niji dakolo nitigika sete kolole setigi alaye. Niji dabuguri dalaka sete turamule setigi alaye. Niji dakulu bajolenka sete kuluye setigi alaye. Niji dabaji badalenka sete baji setigi alaye. Jonki watalike daba masayi sete jonshi setigi alaye. Salatu rabbi ma'an salami alal habibi khairul anami. Salatu rabbi ma'an salami alal habibi khairul anami. Salatu rabbi ma'an salami alal habibi khairul anami. Alsa beta mukatra ni kodoni. Mo fola. Mo ona tabu kala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nitana la farabashita la dangalin tarama. Bismillah. Madam nala kabargamai. Araman. Omi yeje ine kabalen tige. Arahim. Anilara ine kabalen tige. As-salatu was-salamu alal mabusi. Kishin nagare chibaka. Aramatan lil alamina. Oningala nina dafe bela jalema. Fabauna anfau wa umatuna anabau wa satizatuna anakaramao wal mustami'una al-kiram analamabawa nuaikum amaufu bida'iyatul islam nislam ya wafoli ala waiya ole assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabad maudun al-yawm ama bi waranda bla bolminga ala sualata budi fillahi kala shuru ya jama kanna ala kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kirako na maliki shibaye la yu'minu ahadukum fawdara kentelemania atai baliyaki fada kanuna balmae mai buli nafsi aimin kanuna yara kuye muttafaqun alayhi berana disainga ala disani adisa filana al muslimin hakiki silamelele qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirako ne maliki shibaye al-muslim silama man salma al-muslimuna silama kishlaba min tarama min lisani ana ne tarama wa yadi ana poro tarama wal
Ala efente mi abialelo. Ala balili efemna. Mutafakun alayhim. Begarani adisainga. Min tilmizataykum wa bintaykum Maimuna Jallo. Aisha Sila. Fi Sofia Rabiu. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Metangani na la feka bo shitane dangale toroma. Bismillah. Madam na la toro bargamai. Araman. Omiye gina jehla volentiye. Arahim. Anlara hina kerangere ti. As-salatu was-salam alal mab'us. Kishin nama betibaka. Rahmatan lil alamina. Omingera hina danfen bela derema. Fabauna anfa wa umahatuna anamba wa asatizatuna anankaramo wal mustami'una al-qira anan lamebo wayikum amofu bitahiyatil islam islam ya foli ala waiya ore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd. Shaitan موضوعنا اليوم الشيطان لعنه الله على قدامه وإبليس وكل من تمرد أني ما منكرا عن عبادة الله كابو على بطوما يسمى شيطانا ويولغو شيطانه سواء أدمغا كان من الجن أغير جناو أو إنسي والمادمة يأمرون بمنكر ومغا يمرن كوكنن كلي وينهون عن معروف ومغا بني من كلا وهم سبب إدلال الناس ورول بغا مغا في سبب عن طريق الحق كابو تيسرغا الابتعاد عن خطوات الشيطان آيو رما جمع وشيطانك سيبراولا أمرنا الله على أن يمر an intihadu an kutuwatihim ayoma janga bo shitane ga semparona wa turkihim ana gasiro leti hi an mukallafatun anbiyai o himbe nabi nyo fongononya wa rusuli an tide wa min kutuwatihim o himbe mo bali ko man kella o himbe mo bali kon man kella irtikabu shirki billahi ore la flanga fwali alala suwana min sigoro suwana usanya wo miye wa taala min sigoro talenu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahman wala tattabi'u an kutuwati shaitan agana tu sitane ga separoko inna lakum adu mubin agado shipana ya du bangeni poème la paix ô jeunesse de mon pays, debout en chair et en âme, debout en travers tous les pays, debout hommes et femmes, debout ensemble, unisons pour la paix. La paix n'est pas seulement l'absence de la guerre, mais un pardon sincère entre les cœurs. Unisons la main dans la main, comme les enfants qui aiment même père et mère. Ô Maliens, nous sommes tous des frères et des sœurs. Notre pays nous appelle à la construction nationale. Nous devons édifier Mali à nouveau. Kalfon Sisi, Animbasa Sisi, dan Uluma Al-Sakala. Bismillah, Madam Nehara Tobalgamai, Arahman, Alaman, Omiye Labadoti, Arahim, Allah Nekregreti, As-salatu was-salam, Alal Mabus, Kishinama Chibaka, Rahmatan lil alamina, Omingera Dafa Bela Jelena, Fabauna,
أنفع وأمهاتنا النبأ والمستمعون الكرام أنا نبأ نحييكم أمركم بتحية الإسلام السلام عليكم على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد أنا أبي ولد منك الحديث الأول حديث الزراعة صدقة سنة صدقتي عن عبد الله بن مغفل يا لسان عبد الله مامي مغفل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كيكون من كشبه ما من مسلم سلامه يا كيسو غاسان نايترو فندو أو يزرع سرعا والنايسن فندو سنة فيأكل منه طير نكون يدندولا أو إنسان والأمد أو قيمة والمدابة إلا كانت له به صدقة فقط ما صدقتي متفق عليه بغير حديثين الحديث الثاني حديث لنا أحب الكلام إلى الله كما قال عليه عن أنس رضي الله عنه قال في حديث من أنس على جنب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كيكون من كشبه أحب الكلام إلى الله كما قال عليه تعالى في سبرة عليه أربعون نانينو سبحان الله سنة عليه والحمد لله سنة عليه والله أكبر ألغب ولا إله إلا هو ما فيت فناكر عليه والله أكبر ألغب ولا يدرك بأي شيء إلا بداتا يادا نفافاتي تارا متفق عليهم بغران أدسينا اسمي وساسيسي اسمي كافنسيسي لا إله إلا الله محمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أبدا بقول سيدنا ما Dia karanta dogen to sera mayasa soni egon solo fandu ne maro ko de biga mi magono inna nya fay nse tay ibeni sema ne rok mi to wala kuma ni fo otma ando tuna kalanga ni nawa dia karanta Jamsan wa kalangwa abinga program na ni ala sana wa ni no to wa sebe ni ma wule sema jona kalantara de kalanchama yere seri ake ko bonsoir madame la directrice. Bonsoir à Soaibou. Dodi. Ici encore. Madame, nous n'avons pas eu de temps à savoir que la yara place est là. Reto. Monsieur Koulibaly. Monsieur Koulibaly, biga kalanta. Naya me o kalanta ave bolbiri kana odo sebe. Sino kololo flabala. Afolo kalanta me beke wutu. Aflana klasi befa. Alisa ere klasi faleno. Madame, Seratana gari denginita. Amala mekelita. Kelendi. Papu ada agili kadi. Adoro. Papu. Ajam Koulibaly. Simbi abe na kaladam. Ayame. Aisha, kone ma place sore ante to so mara sami gana kiwa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhal. Ina nandiga. Ina nandiga kwa sababu tanama ina klasi. Awo piasi barewe. Hawa ni yo klasi wa Ida musoto. Adoro Aisha. Ajam Koulibaly. Simbe ana kala namina.
Aisha Papu no one sere Dawu Kalana ne tanya wane tabana Enki Nse Ndara do to zata kalana Papu ko male hagili gade ale bla konsola kon demso wa kalante kalameta Aisha ni madrasa ndolati onyena ala ka barika don bela Aisha Papu kama afala ka fɔ ko sini bɛ an bɛna kalan daminɛ ay taw da yala sini a bɛ se ka wuli joona cogo min Aisha Papu an wuli dɛ dugu jɛla bi ye dugu jɛ an ka segi ta a ye taa kalanyɔrɔ la ɲagaburu bila segi kɔnɔ a y'a mɛn an tile kɔnɔ an jiginna kelen Papu a ye mun kalan bi récitation a ye bɛɛ fara ta récitation mon école s'appelle Mekadija elle est située à Golobou c'est comme 9 classes oh mon belle école je t'aime bien eta ɲɛna trop Aisha fana ye mun kalan bi kuranɛ e ka dɔ fara ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة البروج والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود قتل الشهاب ɲɛna trop ay taw da mais ɲɛna kaw da e leçon ta dɛ a y'a mɛn ay taw ka segi bila kaw da Papu Aisha ay wuli dugu jɛra koyi an sɔgɔma mama nse mama papa an ka taa kalo sara kalo sara ay ta fɛn fɛn kɛ o de bɛ kalo sara an sɔgɔma papa Aman sɔgɔma papa a fɔra k'an ka taa kalo sara kalo sara kelen Papu an ka kalo sara joli 1000 wa kelen na papa a fɔra k'an ka taa kalo sara an ka kalo sara joli 400 kɛmɛ naani tɛ t'a fɔ an ka Mali min na k'a ka fara ɲɔgɔn kan ko siɲɛ wɛrɛ k'a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Tadi apa ko kalo sara iya nan kalo sara o ɲana kalo sara saya sini fama Ansama Allah ne fagego wani kalwar saraka ba be fara nyawa tanai awanyani Ankle nse o tuma Papu dun karawa da fam iresi da fama Papu ay mun kalan bi sha o ɲɛna Aisha o fana ye mun kalan bi tawidu o ɲɛna ay taw da a bɛ wuli joona a y'a mɛn
Papu, Aisha wuli. Biar sama tak eldan lare. Maman sama. Nse. Maman. Nse. Maman sama. Nse. Mama kan. Mama kan. Mama kalau saraka kan kalau sarai. Oh, I tak tahu pergi orang kalau sarai. An sama papa. Aman sama. Kalau ada saraka kan kalau sarai. Di Papa kalau sarai gini. Wah jeli. Wah gini na. Baba kan ada defula. Defu. Mau kena flalai ho do fanola. Nawan jira na mga papa. Kalau ada saraka kan kalau sarai. Kalau sara. Awan beli itu tuh apa kan ini nyokana. Kon ini na kon syawara ma be fara nyokana jiwa. Kurang ada defula ni. Orang ada defula. Orang wana ho do fanola. Nawan jira na mga papa. Abna nila boso beji kageta ji. Ni jansa. Ante. Ne dafusara, mama ne pasira. Ne dia dafusara koi. Masa, alan chokoi. Tay ra fagela. Ne dafusara, papa ne pasira. Nama papi dafusara ni jara ni. Saya final soro. Adi kamu ni orang bergele hui. Otma na ubete malion yere. Ni mungkin kalau. Nawan jira ni apa tu? Aku ni kan bosan beji. Kageta ju. Ni binjasa. Sama. Nse. Mama amna ka examen la. Examen wa. Otma sande na ma bo fenye na examen na. We dafuro. Ni sai kai bahire. Ne kunto dola. Alta fa fade. Ala ka bariya dola. Amina. Tata. Ne din ko mera koi kilan kele. Papa am sama. Amban sama. Papu. Ajana tu koji. Papa am nata examen la. Saat ni mau examen doga. Aja. Oh ye dafure. Zena tadi. Bairi. Ni balinya. Mau kemana naik do fanola. Afere nata examen la. Apa nama gari? Awo. Binan naik do fanola. Ada. Wala kan kilo. Naman jira na mga pagkuha. Abna nila broso beji. Kageta ji. Kanila dumulu mo. Ni jasa. Ne bayi sara. Ala ne dong ye bagi sara koi. Sare be gaye. Ala ka bariga dola ka utanye. Ay ta fa fage ni zena be so konta ko sare. Anga ta nyo fe. Ay re ga ta ira nyo fe. Papa ay bayi sara. Nila pagkuha bagi soro. Ni jara nesa. Wale so le betu aganye. Ni naman jira na mga pagkuha. Salo ta dongera gini, mata punya dongera gini. De masaw. Awe tu kan nyina fengele wo. Man rasak din e wal din be kelendi, wo wa ditom be kelendi. Ni mungkin dalo. Papa, ko proje dona na amna kanka siya sifla. Papu, bukan na ba ibita? Ibita, nere muti. Aja, ifana tita nyale ni beta.
Papa ne fɛn na taa lajɛ ni gas. Ne man jigi da ne ka babu ba. Abina ne ka boso ni biyaci ka ga ita shi ne yin jasa. Bonsoir, monsieur. Oui, bonsoir. Anya mera baga mola. Kosɛbɛ an mago bɛ mɔgɔ la. E ka diplôme A filɛ. e bɛ faransi mɛn. Oui. Arabu. Non. I b'i jɔ kɛrɛfɛ fɔlɔ. Ne ka diplôme filɛ. E bɛ faransi mɛn. Oui. Arabu. Oui. Bayi an mago bɛ aw de la minnu bɛ kan caman mɛn wa. Taa sini bɛɛ i ka na i taara kalo o kalo 2,000,000. Ne ye baara sɔrɔ. Papu sai ya toji. Ada. Papa na kaya i b'a funu. Bonsoir projet mo. Oui, bonsoir. Muna ba ne ya papu da. Ne ya papu français na te mal français président awo ba wota. Cɛkɔrɔba i ye fɛn fɛn fɔ o kɛ a bɛ faransɛ mɛn a tɛ arabu mɛn a tɛ angilɛ mɛn a dɔgɔmuso de b'o mɛn o de y'a kɛ an y'o ta an ka projet ɲɛsilen don kan caman bɛ baaraw de la. N y'a faamuya sisan. An ti don métier la wa? Ko métier wa? Représentant. I tɛ yɔrɔ la. Mécanicien. I tɛ yɔrɔ la. Soudeur. I tɛ yɔrɔ la. I bɛ don a la. I tɛ yɔrɔ la. I bɛ don a la. I tɛ yɔrɔ la. I bɛ don jago sisan. I tɛ yɔrɔ la. A di fɛn ma a di jɔ. Nin chatiri an y'a laɲini ka kunnafoniya dɔ de lase n ko chatiri nafaba de b'a la an ka kalanyɔrɔ la mun ye madarasaw ye ka d'a kan denmansa caman tɛ fɛn dɔ faamuya a la an ka laɲini ye yaasa faamuyali ka dɔ ka sɔrɔ a la a dɔ ye mun ye chatiri kɔnɔna na an y'a remarqué kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ fa in a taara ni a den ye école la le fait que den dɔ in o ma se ka place sɔrɔ a taara o tɔgɔ sɛbɛn madarasa la a ma isa o kɔfɛ a tilala ka mun fɔ denmisɛnninw ɲɛna ko nin y'a bannen ale y'a ta kɛ tiɲɛ yɛrɛ la denmansaw camanba de bɛ nin kɛ n'o ye den tɔgɔ sɛbɛn école la walima madarasa la dɔrɔn o y'a bannen u tɛna réunion na u tɛna bɔ kalanyɔrɔ la ko mɔgɔ foyi t'a la tuguni nin y'a bannen donc an y'a ye catiri la k'a fɔ ko nin waleya in a bɛ kɛ tiɲɛ fana don a dɔ yɛrɛ ye jumɛn fa in waati bɛɛ a b'a fɔ ko ale ka denkɛ in mun ye papu ye ale jigi dalen bɛ a ka papu la papu bɛna a ka so kɛ tan a bɛna don mobili la donc a b'a lafiya ale jigi dalen bɛ dencɛ dɔrɔn de kan donc denmuso ale mago foyi de t'o la tiɲɛ yɛrɛ la nin waleya in a bɛ an ka société la donc il faut que an ka faamuya dencɛ ni denmuso bɛɛ lajɛlen kelen wa ala de bɛ garisɛgɛ na yɔrɔ dɔn mɔgɔ min bɛna réussir mɔgɔ min bɛna kɛ fɛn ye ala subahana wataala kelen pewu de dɔn masa ye donc den ninnu bɛɛ ye denw de an k'o kɛ kelen ye an y'a ye catiri la k'a fɔ cɛkɔrɔba in a kun tɛ k'a denw kɛ kelen ye fo ka taa se ni examen sera a bɛ to ka 200 ni 400 di dencɛ in ma ko o ye examen dun wari ye an y'a ye tuguni a bɛ jumɛn ni denmuso ma dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 40 et pourtant c'est vrai nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni kalo sara ko in a ekɔliden a b'o ka kalo sara sara k'a ɲɛ mais mun ye madarasaden la a t'o ta sara et pourtant c'est vrai an yɛrɛ fɛ yan o kelen de don donc an ka laɲini min ye denmansaw ka se k'a dɔn denw bɛɛ ye kelen ye ekɔliden ni madarasaden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ala nana ni na ye u taara u bɛɛ ye defu sɔrɔ u bɛɛ ye bagi sɔrɔ a diplôme fana bɛɛ ye kelen ye o kɔfɛ u taara projet tigi fɛ yen u taara baara ɲini na projet ɲɛmɔgɔw
o y'a yira k'a fɔ ko ni o ka projet ɲɛsinnen don kan caman mɛnbagaw de la donc denmuso in jate kun t'a ka foyi ale nana baara sɔrɔ dencɛ in cɛkɔrɔba in ka ale ka fɛn bɛɛ kun ye dencɛ in ale ma se ka baara sɔrɔ an m'a ye sa donc an k'a dɔn k'a fɔ ko garisɛgɛ bɛ bɔ ala yɔrɔ den ninnu bɛɛ ye kelen wa école ni madrasa fana bɛɛ ye kelen wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بتعينا لا فلابوش تاني دالي تورما. بسم الله. مدام نلا تغبر دمي. الرحمن. ومية جاهي لا بوليتي. رحيم. أن لا رأينا كرنا ليتي. الصلاة والسلام على المبعوث كشين ما بتشباكا رحمة للعالمين ومن رهنا دافع بلا جليكا فاباونا أنفاو وأمهاتنا أناباو وأساتذتنا أنا كرمو والمستمعون الكرام أنا لم بغو نهايكم أموفو بتحية الإسلام الإسلام يعرفوا لي ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد موضوعنا اليوم أنا بيوانا رابولمينا طاعة والدي بانيبا فلالا باتوني طاعة والدي بانيبا فلالا باتوني شرع الله علينا آية واجبيانكا ألا يعبد إلا إياه كان نفوي باتوفونا كرالي ثم وصانا وكفي النبي ببر والدي لنما بانيبا فلاي وطاعتهما أولو فلا باتوني وهما أولو مغفلا الأب والأم ورفان باي ومعنى طاعتهما باني بغفلا باتوني وكرو الإحسان إليهما وريغا نماغي غاتو فلاما وفعل ما يأمران به أن أفعله يأمران فمي في غير معصية الله من تعالى سوسوي في المعروف كباب بطولا وأن نتكلم معهما أن نكون فلافي باللطف ننوي والإكرام أن يبنى وأن ندعو الله لهما أن يغلدلوا فلاي بالمغفرة نيا فدلي والرحمة أن هنا فنقول أما فو ربي ارحمهما على هنا فلالا كما ربياني صغيرا نفو فلالا نفدينا ترامنا قال تعالى على واسقرة عليندو وصينا الإنسان أن يرى مجولتي بوالديه نوبان بغفلاي حملته أمه وبايدونتا وأنا لا وهني جليا كاني جليا وفصاله عامين في عامين anu dabo san fila kɔnɔ ani ishkurli ayini ala ko ɲuman dɔn biwalidayka ani awɔ bangebaa fila ko ɲuman dɔn ilayal masir aw bɛ segin ka taa ne ma min tilmisataykum wa bintaykum Fatimata Traoré Tisuba Jakite fi Sofi Rabi à l'école madrasatu Umu Khadija
Nous sommes des élèves de la 4e année à l'école privée franco-arabe Mère Khadija. On va vous laisser une dialogue. Salut Fatima, comment vas-tu? Je vais bien, merci. Et toi? Je vais bien aussi. Où vas-tu? Je vais au marché aider ma mère. On n'étant pas inscrit à l'école? Non, mon père n'a pas voulu. Pourquoi? Il pense que l'école n'est pas d'importance. Et toi, que penses-tu? Tu ne veux pas devenir un cadre de ce pays? Si, je vais devenir médecin ou ingénieur pour développer mon pays. Ok, je dirai à mon père d'aller parler au tien. Ok, merci, à bientôt. À bientôt. Bonsoir, chers parents. Je m'appelle Fatmata Traoré. J'ai fait la 4e année école privée franco-arabe Mère Khadija. Je vais vous réciter une poème. Éducation. L'école est la maison du savoir, car on y apprend à lire et à écrire. L'école nous libère de l'obscurité et nous amène à la lumière. C'est l'école qui forme les présidents, les ministres ou tout autre. Mes chers camarades, étudions aujourd'hui pour ne pas regretter demain. Si vous pensez que l'éducation est là, alors il faut essayer ignorance. Mes chers camarades, nous sommes l'avenir de ce pays. Mes chers camarades, j'invite tout le monde de venir inscrire à l'école, car l'éducation est là, la plus puissante pour changer le monde. Assalatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin fabauna wa ummatuna wa asatizatuna wal mustami'una al-kiram nu'aikum bi tahiyyatil islam ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وبعد موضوع إلى اليوم أكرا والحديث أول الحديث أول حديثا فلا للفسي برشد كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على كلا كوني من كشباي سنفان من أمتي موسوعة فلن غمانتونا إذا صلوا نورنا صلوا الناس مؤمنا وإذا فسدوا نورنا فسد الناس مؤمنا الأمراء يمغوا والفقهاء أن تنبغى عليه شريف لحديث خلط عليه في صف الثالث Mère Khadija. شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين فآباؤنا وأمهاتنا وأساتذتنا والمستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الطهارة سامية معناها أقرأ النظافة ورجالها والموصود بها الوضوء عليه سجدالي والبصر أنيكولي وتيامموا وإجارة النجاسة أنينوغبيلي أنبرني كبفري كولولا وصوبي أنيفيني ومكاني مصلي أنسليورو. أيوة الحمد لله. ما شاء الله. أيوة الحمد لله. في الصف الثاني
Fisa Nisu, Mère Khadija. Sigana Binkara, Fawa, Mère Khadija. Ni maobe doni na doni ya. Ni maobe tunu na tunu ya. Ni maobe kwenye ya mwana Mère Khadija. Yes. Abaji ya sawe jero mjaka bini. Wala shona bi ala barka bini tara. Abu asisi nore mani yake ala barka bini. Ala kala ni wata tunu ya. Ate bokumana ni filima di demasa uma. Demasa dori ale na kuma demasa ubekorona. Ni setu mani au ni kuma di demasa bela jereme. Ya komi haramade kolu. Ya wati kolu. Dama Fatima Traoré. Ni ambaye nale ni kene mola. Ale sigana demasa ubekorona. Alina filima di amani ala sigana. Fatima Traoré ale. Kata bismillah kene korona. Ambayuma. Ambayuma. Kata bismillah kene korona. Wallahi ala ko baro filega wani ne ba ni kreatina ala ta bibo ko mo do ni wani ne ala gra no zahara agaro that's better wani akina mine ko ala gra mine akni fans wale mi da su Allahu akbar di jira de ba de Fatima ne ba Fatima ne ba Fatima ya la su na dem su dra na dai Malla ma go bela jelo min na ma go bela jelo ko assalamu alaikum ile mi go dala amba mi jama be ko assalamu alaikum wa alaikum salam ku nana ko jalai me boya ke gele mi ne fe ka fo mu e ba shato ko e che na nga jala muso e ko sebe parce que am la na so juko bana senge bana walla mi mai mato ko re la me an shato soro akela mbo here akela mbo la fe wallahi an ba fo ka barka da kawara har sabe mu ko har sara ka roi jini ka tanye ya rabbi ala ka here ka nai kuma gelana ma bonsoir tout le monde. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. En tout cas, moi je vais m'exprimer en français. En tout cas, aujourd'hui, je suis très content, très ému d'être parmi vous ici. Nous avons assisté à une célébration de fin d'année de l'école privée franco-arabe Mère Khadija, aujourd'hui en Gouroubourou. Donc, je vais dire que depuis vraiment l'arrivée de cette école privée franco-arabe, l'école est là et ne fait que bâtir de l'avenir, accomplir une tâche et surtout fournir des efforts pour nos enfants. On ne fait que remercier l'ensemble de l'administration, l'ensemble du personnel de l'école privée Mère Khadija et surtout j'invite les parents à la suivi des enfants, à accompagner les enfants dans ce sens pour qu'ensemble nous puissions vraiment assurer l'avenir de nos propres enfants. Courage à vous et surtout bonne fête. Et je profite de cette occasion pour aussi féliciter les candidats au bac et au DEF. Félicitations pour les candidats au DEF et bonne chance pour les candidats au baccalauréat. Merci. Alhamdulillah. Hal sami bela jilen fo mawo mun nana kenen kan ami befu ka be wali malo ya rabbal alamin ala kam besara herena ya rabbal alamin o ko fe da kunya dama do ben bolo ka fo bela jilen mawo mun nana demi sino dami ka ko lelu abo fo min fe kun na se de masaw ore anga hakka ko dum ayale mun to ko karaw awoni sai aya da men tiga men fata seddi anya bara jama bani ko wona kalam manene hadisa ani français una o ka o jilaja ko zin korona na kalo saba akana chen o kana na bara ke fumi aya o jilaja ka demso nunu ko zin korona na mundu dola o bi jayan kosore na o desra yere wala abise ko bila ka taga o to ka formation do formation fara ɲɔgɔn kan ekɔlidenw a b'u bila ka taga yen sinon o ka san kalan a caman o bɛ ɲinɛ a kɔ o la san kura i bɛ taa sɔrɔ u ɲinɛ fɛn caman kɔ o baara gɛlɛya ninnu a tɔgɔ ka k'i ko denmisɛnninw na projet kɔnɔna na o de la dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ ye a kuma filanan depuis an nana yan nɔ o la yan alhamdulilayi don o don alhamdulilayi sabu an bolo mɔgɔ 56 mais ɲina maa 100 ani 7 de bɛ an fɛ yan
وغير كافو يتكلم كتبولا jamaw bɛ ka a faamuya halisa o b'a yira na k'a fɔ ko an fana k'an cɛsiri ka se ka baara in ka tɛmɛ n'a ye n'ala sɔnna fana an b'a kɛ ten inshallah o tuma na an nana yan kalanyɔrɔ kun bɛ lahala min na caman b'a kalama pɔrɔtu kun ti yan filɛtiri kun ti yan a foyi a bɛɛ kun tiɲɛnen don an y'an jilaja kosɛbɛ ka nin baara in kɛ nin baara fitinin wa hali sisan n'ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'a ye ka kɛ fo étage n'ala sɔnna o de y'a inshallah donc ɲina an bɛ 5e année la san wɛrɛ an bɛ 6e dayɛlɛ fo ka taga inshallah aw ɲɛ bɛ nin château in na nin château in aw de ta don denmisɛnninw sababuya la yankaw ye ji ɲuman sɔrɔ donc an ka dugawu kɛ denmisɛnninw ye sini kɛnɛya ni dɔnni barika ma ala ka a nɔgɔya ye ya rabbal alamin jiko kun banna an ka denmisɛnninw kun bɛ bɔ ka taa ji ta fo yɔrɔ wɛrɛ gɛlɛya kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kun b'u ka ji ta k'a lasegin kɔlɔn kɔnɔ walima ka ji ta k'a bɔn dugu ma walahi o bɛɛ kɛra ninnu denmisɛnninw na ji kun ti yan denmisɛnninw kun bɛ ji siyo ta ka taa ji ta yɔrɔ wɛrɛ ka na o kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ darisu taara k'o to yen o bɛ mɛn jaja mɔgɔw de b'u bila ka ji bɔ walima ka ko wɛrɛ kɛ hali nana ni n'aw ye alhamdulillah fo an nana nin safunɛ sɔrɔ denmisɛnninw barika la an bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw ye ka dugawu kɛ a kɛbagaw dɔ nana ka di yan fi sabilillah a bɛɛ lajɛlen a finition kɛra 3 millions k'a porte k'a ka baara kɛra ka ban tile 7 kɔnɔna na alhamdulillah wa château in a bɛ yan an dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen ta don donc an kɔni b'a kɔlɔsi yaasa a kana tiɲɛ inshallah an tɛna wari minɛ a la foyi o de tun bɛ n bolo ka ɲɛfɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen précisément parents d'élèves mère Khadija shukran barakallahu fikum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Alhamdulillah.